Balimao Aninyokuma, très très urgent et très bonne nouvelle. Bié samedi 26 novembre 2022. Ah Malion, Amina Kuma président Asimina, Ani Premier ministre Shogeli, Ani Kolonel Maliki Diao, Ani Yerewolo Debu Sarampara, bi vidéo in kadi vocal in kadi aya partager Dien Beka sur bié samedi 26 novembre 2022. Malion, bonne nouvelle ou baby. Malion, bonne nouvelle folo jumenye, ko chinois ou be kana fara Mali kambi. Ko ka anga usine do be no simangla e fenga coton gla usine coton kori be gla usine mina ko chinois de bena fara Mali kan ko usine do daele o baraw damena déjà amba fo bravo au maréchal Assimi semaine passée ko baraw be ka tugu nyogon na di dongo do amel nouvelle kura do me dongo do anison jalema be boko bonne nouvelle baby amba fo alhamdulillah malien ambe transition mo fo ambe président Assimi fo premier ministre Shogeli fara nana Biamba fo, merci au président Assimi, merci à toute la transition. Wallahi, et Shogel le kalo saba imbeke, soutara konara, mogama bona photo ye, djougou ye, a ngini toko kube boni Shogel photo ye, Assimi koko Shogel photo te bo, Moribo kone koko Shogel photo te bo, Maliki Dia koko Shogel photo te bo, ou be ou pro, ou ya secret gardé, ou ya Shogel soutara, foka bo, bravo aux militaires, bravo aux civils, bravo à la transition. Vraiment, tiena akanka fou parce que dugu bala nteke de mogo chama mana bana dora be bala katiki photo ye abi togondo la ubo ke jatege ka mogo jatege mais vous avez pu garder des secrets mais merci beaucoup ne mun karane bo fokoy transition mogo que Dieu bénisse cette transition ora temene ko fe ka bala malien anye information tellement do soro ko chinois de bena fara malika ko ka mali reka sanu malika e feke coton kori ko yaro kori ang meta fere to babu mari to ube kori ke fini ka tla kono fere on ma dagalena ayi malien non o tekebli chinois nana ka mali demebi zena tate français ube iricide chinois de nana ndeme kubena izinu daele anye 600 an yere banga koru glan yere fi malien anga sanu o fana beke o be glan yere fi kanga sanu fon glan yere fi anga sanu kumbe ta kofe de folo mais Assimi o baraki ambe Assimi fou malien ko bonne nouvelle ba de be en même temps aussi et semaine passée là anga ministre de Tara Irisu fait kata accord de coopération signé Mali ni Irisi ni ñogonte malien l'espoir est toujours là c'est vrai que bagabagalou be ka ket les flingono anyabula munu be fait ka transition bi ou be ñogonyo la clé flani konana mais machi kana paniquer a vraiment anga Assimi deme anga transition deme mais ni kodo fana be ama fo transition ñamogo ñena aya akanu baga be fara ñogon kan awgana mogo bo ñogona ni wakati la de ay mogo kala dabda ni wakati na de c'est un moment décisif pour l'avenir de cette belle nation qui est le Mali. Mali en un tesseri. Mogo be transition ko anga ñogon kele ou dabla en bekanteke di ñogoma. Pi amena kuma yere wolo ani e fengaka. Mais yananga do oro la. Malion et nouvelle duman ba do be no ameno fo. Ko Jo Bala et à la Kana Balaba. Ko Jo Bala concert duman ba do organisé Dakar. Malion Jo Bala Kana Balaba. Quand concert organisé Prince Diallo be kay non. Malfara be kay non, Laiking be kay non, Chana ani Burkina be ka muso do be na ko Arama, olu be ta concert kero la. Concertina Assimi ka tisortu be don ka ta concert kero na abeke Dakar bi samedi 26 novembre 2022 Jobala keleme ka ta Mali artiste ngana de franyon ka Sénégali Dakar konnana abeke uga yoro mina ayoro abe comment on appelle là Dakar kuru Dakar foiri kuru konna yoro do be na ko sisasi abe ke o kuru konana a biye abe damne keme worla ka tabla wakelena bravo à Joe Dama donc comment taxi fana Mali comment taxi fana Assimi bena milliard chamane do Mali comment taxi la mu ñogo te Afrique be o fana bara duman baw be no Mali comment taxi Mali sanu boro la Mali jaman boro la Mali coton Mali ciment ambebe na ciment sa ambetela anteta ciment sa Côte d'Ivoire blé anteta ciment sa Dakar blé Mali era de bena ciment glan ayreye awa Guinée présent fana port daele fo la Guinée fo Bamako konnana Malien port daele me la Guinée ibe bo mal la dro awa siraw de fana be ka glan semaine de fer be ka barada mene sira baw fana be ka glan goudron baw be ka glan ka bo Bamako fo Conakry Malien ngo Mali duma ne be ka job Mali nyanama mi namba anofe o de be ka jobi c'est le Mali de Modibo Keïta qui se réveille aujourd'hui ni wakati ay ramakana keleke ni wakati la de ni wakati anga tege di nyoma ko nyinama o de be ka ke surprise o de be ka ke
mais attention jugu be kɛrɛfɛ u be k'u ka fɛn kɛ an ye nouvelle dumama dɔ fana sɔrɔ tuguni maliyɛnw ko bi vendredi et puis samedi 26 novembre 2022 ko force de changement cɛ na muso denmisɛnnin makɔrɔba ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jamil Bitar ka kuru kɔnɔna na maliyɛnw ko force de changement cɛ na muso denmisɛnnin makɔrɔba ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jamil Bitar ka kuru kɔnɔna na o tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ maliyɛnw an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jamil Bitar ka kuru kɔnɔna na bi force de changement an ka wuli an ka kuma an bɛ se ka Assimi sauver cogo min na an bɛ se ka janfa fɛn fɛn bɛ ka kɛ transition contrôle cogo min na force de changement de bɛ na wuli ka jɔ n'o ye M5 RP n'o ye yɛrɛwolo Debu Siraranpare n'o ye an karamɔgɔba Buye vision mɔgɔw o ka mɔgɔw o fana b'a la n'o ye Ashirifu Sarafa Buye Aïdara Nyoro an b'ale fo n'o ye Sego Lasana Kane Segukaw ka belebele ala de n'o ye an yɛrɛ ka Victoire Gulare ɲɛmɔgɔba ye k'an bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ani Sufi Bilal ka mɔgɔw ani CPM de Dr Alain Bokoum ani Korema de Dr Aboubacar Sidiki Fomba an cɛdenw les vrais soldats de la transition les défenseurs de la République an bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn ye bi Jamil Bitar ka kuru kɔnɔna na an ka Mali tɛ bin dɛ Assimi tɛ taa ka bɔ yen dɛ ni mɔgɔ ko k'i bɛ kala turu Assimi kunkolo la i bɛ taa forte changement jɔlen sɔrɔ i ɲɛ Assimi an b'i sauver an bɛ Mali sauver sur la base de la vérité bi forte de changement mɔgɔ bɛɛ welelen bɛ bi bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Jamil Bitar ka kuru kɔnɔna na ɲɔgɔn ye teliman dɔ bɛ yen nɔ les forces de changement Dr Alain Bokoum an b'i fo l'initiateur an bɛ bɛɛ le cerveau fana fo yɛrɛwolo b'a la M5 RP b'a la Victoire Gulare b'a la Korema Buye Vision ani les commerçants du marché ani fɛn caman de b'a la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo anw bɛɛ de tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi ko les forces de changement Malien bɛɛ ka tugu force de changement kɔ nin force de changement de bɛna kɛ aile politique ye Assimi kɛrɛfɛ parti politique tɛ Assimi bolo dɛ mais Assimi ka parti politique de bɛna kɛ force de changement ye mais an bɛ Assimi dɛmɛ sur la base de la vérité an tɛ Assimi kɔ an tɛ Sogɛli kɔ an bɛ Mali de kɔ force de changement bɛ Mali de kɔ a tɛ mɔgɔ kɔ dɛ force de changement mais an bɛ Assimi dɛmɛ an bɛ Sogɛli dɛmɛ an bɛ transition dɛmɛ sur la base de la vérité a tɛ kɛ nkalon kan an tɛ mɔgɔ fasa fana da k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jamil ka kuru kɔnɔ awa ko Sénégal bi fana n ko bi ye don ɲumanba de Sénégalikaw fana fɛ yen bi maliyɛn fɛn fɛn bɛ Sénégal jɔ bala kelen bɛ k'aw bɛɛ lajɛlen wele a ka taga kuru la a ka taga concert la 19h bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ u ka Dakar foire kuru kɔnɔna na yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko CCC bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Prince Diallo bɛ taga Malfara bɛ taga Laye King bɛ taga Cana ani Burkina bɛ ka muso bɛ ko Arama o bɛɛ lajɛlen bɛna taga a bɛna kɛ concert dumanba de pour soutenir le maréchal Assimi c'est malien fɛn fɛn bɛ Sénégal bɛɛ ka taa jo bala ka wuli bɛ bɛɛ lajɛlen ma que Dieu bénisse le Mali malien a y'a lajɛ mun kelen bɛ yan yɔrɔ la n bɛna bɛɛ lajɛlen kala aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ nouvelle dumanba jumɛn bɛ bi malien ko la Chine va aider le Mali à construire une usine de coton donc Mali kɔrɔw a bɛ dilan Mali yɛrɛ de fɛ yen a tɛ taga dugu wɛrɛ la bilen ko ka taga fɛnw dilan ka na bila Mali la o banna pewu Mali yɛrɛ de b'a ka fɛn bɛɛ dilan a yɛrɛ fɛ yen ayiwa ko ciment usine bɛna jɔ Mali kɔnɔ ko miliyari 300 ni miliyari 50 de bɛna don a la a bɛ ciment in bɛ tonne de 4 millions à 6 millions de tonnes par an donc la plus grande cimenterie de l'Afrique de l'Ouest ciment dilan usine min ɲɔgɔn tɛ Afrique bɛɛ farafinna bɛɛ ciment dilan usine min n'a ɲɔgɔn tɛ farafinna bɛɛ o de jɔtɔ filɛ Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ bɛ se jɔ sojɔ la ne yɛrɛ bɛna village daminɛ hala tɛmɛ ko Assimi bɛna maliyɛn bɛɛ lafiya ko ka ciment dilan usine de jɔ maliyɛn bɛɛ bɛ ciment sɔrɔ a sago la maliyɛn bɛɛ bɛna ciment sɔrɔ maliyɛn bɛɛ bɛna sojɔ daminɛ maliyɛn y'aw daw ka lafiya an tɛ taa ciment sa Côte d'Ivoire bilen an tɛ taa ciment sa Dakar bilen ciment bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen a wari bɛɛ a baara bɛɛ daminɛna déjà ciment tonne ka taa million 4 ka taa bila million 6 la o de bɛ kɛ chaque moment donc maliyɛnw chaque an donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ninnu ye bonne nouvelle baw de k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna bonne nouvelle sabanan fana ye jumɛn tuguni maliyɛnw k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ani irisiw fana accord de signé bingani kɛwale minnu bɛ ka kɛ Bamakɔ ani Sikaso ani Kidali ani yɔrɔ wɛrɛw la ko ani irisiw ye accord dɔ signé irisiw ka instructeur dɔ bɛna Mali la ala tɛna mɛn u bɛna an ka sɔrɔ a bɛna an ka polisiw dɛmɛ u kan ka bandiw traquer cogoya min na u kan ka binganikɛlaw ɲini cogoya min na o machines o appareils olu bɛɛ bɛ ka na Mali kɔnɔna na an ka ministre de l'économie o fana bɔra Mali sanu ala maliyɛnw ko Mali bɛna jari sa Mali sanu de tun bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taga n'a ye dugu wɛrɛ la
o dugu ka comment on appelle là ka taga n'a ye dugu wɛrɛ la ka Mali sanu o de bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taga n'a ye dugu wɛrɛ la mais o de banna pewu CNT mɔgɔw y'a loi voté semaine passée là comme Mali sanu bɛ dilan Mali de kɔnɔ a nafa bɛ se maliyɛnw de ma awa a bɛ baara mun créer maliyɛn denw ye a bɛ taga baara ba yirika de la chômage bɛna ban sɔɔni bɛ kɛ an bɛɛ bɛ taga baara ɲini kɛ Mali la sisan i m'a ye gɛlɛya bɛ ka na Faransi bɛɛ bɛ aventure daminɛ Mali la hali a tɛmɛ donc on va dire bravo à la transition premier ministre Choguel fana sigina ka na sutara kɔnɔna na an bɛ Asimi fo an bɛ transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an bɛna mun fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye o yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la tuguni maliyɛnw an ye mun sɛbɛnnen ye ko fɛn a yɔrɔ filɛ a yɔrɔ la n bɛna kalan maliyɛn an bɛ jɛ ka na ɲɔgɔn fɛ le coton malien sera bientôt transformé au Mali donc chinois de bɛna dɛmɛ ka baara bɛɛ kɛ ka ban pewu a baara bɛɛ yɛrɛ daminɛna déjà donc Mali coton anw de kun b'an ka kɔrɔ feere tubabuw ma u b'a kɛ finiw ye u b'a kɛ birifiniw ye mais Mali yɛrɛ de bɛna usines dilan minnu bɛ finiw dilan fɛ yen an yɛrɛ ka kɔrɔ mun bɛ sɛnɛ an fɛ yen a bɛ dilan yɛrɛ fɛ yen an yɛrɛ bɛ tila k'a feere an yɛrɛ ma ala de maliyɛnw fɛn jumɛn ka di k'o bɔ bi nin baara ɲumanba in bɛɛ lajɛlen kɛla ni transition bɛ ka nin baara ɲumanba in bɛɛ lajɛlen kɛ an ka aéroport fana tuguni an ye fɛn ɲumanbaw ye maliyɛnw aw kana espoir perdu espoir bɛ yen an bɛ Asimi dɛmɛ fort de changement de wulilen bɛ bi hali ni comment on appelle là hali ni fɛn wɛrɛ bɛ kɛ hali ni Asimi bɛ présenter fort de changement de b'a décider awa fort de changement à partir d'aujourd'hui fort de changement de Asimi transition in ka aile politique ye ko ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na a tɔ bɛɛ prépara tɔ bɛɛ fɛn wɛrɛw ye mais mɔgɔ n'i tɛ fort de changement na o kɔrɔ k'a fɔ i bɛ ko wɛrɛ de la tu as un agenda cassé et ça ne marchera plus les plus grands défenseurs de la transition a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fort de changement na a karamɔgɔ baw a jeune leader baw a politicien baw a mɔgɔ ɲuman baw a hɔrɔn a yɛrɛwolow a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko fort de changement an yɛrɛ fa n'o ye Buye Aïdara ye Asherifu Sarafa ala k'i mɛn an kɔrɔ que Dieu bénisse le Mali maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la nouvelle dɔ bɛ yen an bɛ n'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna président Asimi i ka baara taabolo ka ɲi mais i yɛrɛ ka kan mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ bi dɛ bi ye samedi 26 novembre 2022 a ye kangari da maa minnu bɛ ka bɔ tile fila in kɔnɔna na n'u bɛ ka bɛn le cerveau dɔgɔya a y'a f'u ɲɛna u ka sabali sema mɔgɔw wulilen bɛ bi u bɛ ka revendication kɛ Mali contre la Adama y'i to CNT yɛrɛ kɔnɔ ka transition critiquer siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ Adama b'o double la foyi tɛ fɔ Adama ma bɛn le cerveau ye kumakan fila fɔ an ɲɛ bɛ Maliki Jaw ka petit dɔ bɛ ne ko Albert Maïga a bɛ ka bɔ don o don a bɛ ka bɛn buruja u bɛ ka mɔgɔw labɔ don o don ka bɛn lagosi n bɛna kuma kelen fɔ Maliki Jaw kuma i ka petinin fɛ ko Maïga wa n t'a dɔn Maïga di a tɛ bɛn ni fasoden ɲumanya cɛ ni bɛn ye ko min kɛ Maliki Jaw e dɔgɔnin de bɛn nin ye Asimi e dɔgɔnin de bɛn nin ye a ye bɛn wele ne tɛ k'a fɔ bɛn jo b'a la dɛ ne tɛ k'a fɔ bɛn ka ɲi dɛ mais plan dɔ de bɛ ka kɛ ka bɛn détruire a ye sabali n'i y'a ye bi aw sauvera kunu bandaw ma s'aw la c'est grâce à Ben le cerveau ni Ben le cerveau kun tɛ san b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ kaso la Progrès Touré bɛ k'aw bɛɛ bila baara la i n'a fɔ min bɛ ka kɛ Tumba ni Dadis Camara la dɛ san b'a sɔrɔ aw fana bɛ baara la bandaw kun bɛ fɛ k'aw minɛ di jɔn y'aw sauver Ben le cerveau an si kun t'aw fɛ mais i b'a dɔn souvent i bɛ Faransi ka baara kɛ i tɛ bɔ a kalama anw bolo n ko aw de man ɲi anw bolo n ko bandaw de ka ɲi parce que mɔgɔ dɔw kun bɛna don anw kan mɔgɔ dɔw kun bɛ ne yɛrɛ wele k'an ka colonels gɛn ko bandaw bɛ fɛ ka Mali jɔ ko surasiw bɛ ka bandaw balo an bolo ja bandaw bɛ Faransi ka baara de la anw t'o kalama Ben le cerveau de ye ne wele ka ne bɔ fili la a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ na anw kun ma aw supporter aw ka cɛyama to k'aw ye bandaw la taga mɔgɔ d'aw dɛmɛ a ye baara kɛ avec les gens qui vous ont aidé mɔgɔ caman bɛ dima kɔrɔ parce que a bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ don mais a kana kɛ aw kelen de b'a jɔ aw kelen de bɛ se Mali tɛ se ka jɔ o kan n'a y'a kɛ a bɛ se niveau dɔ la mɔgɔ b'aw bila un d'abord justice bɛ k'aw kɔnɔbagaw don kaso la o dimiya bɛ mɔgɔ la deuxièmement nomination yɔrɔ la aw bɛ ka bɛɛ k'aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ye a bɛ ka baara kɛ a bɛ ka ɲɛ o ye tiɲɛ ye mais mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ mɔgɔ dɔw b'aw dɛmɛ anw ye aw ka aile politiques de ye mais ka Ben le cerveau ka Maïga to yen o ka bɔ ka manamana fɔ Ben le cerveau ma Maïga mun bɛ comment on appelle là Maïga mun bɛ CNT kɔnɔ a bɛ ka bɔ don o don a bɛ ka Ben le cerveau dɔgɔya ale de bɛ bɔ bi ko Ben le cerveau ko tɛ taa CNT la yɛrɛ la dɛ o bɛ chômeli kɛ dɛ bi de ale bɛ bɔ k'o fɔ
Birale be boko fo. Donc il y a un système qui est là pour détruire Ben. Vocalu bora au ma marché. Marso kera kati au ma marché. Si ça, Maïga era de betara boka ta kuma aradio so la. Abetara alan jugu ka aradio so. Ali aradio so munu te transition fait ina fo ouverture média. Abeti sigu odo la kata Ben la kushi. Sora su ni erreur bade. Wulu faramba ni ka wulu faran faga do tabiki. Ni fenyuman to mabaga ko kalete nyako okuma bruna mi ko ba ere faga. Na Ben te okumbe tsamba sora bebe kaso labi. Meka tiende fo yana bide. Anshi kunta ou fait. Ne ere kunta ou fait. Ne gonta ou fait. Mais aye sabali akana fo kawni banda ma ben akana fo kawni muktar wan ma ben awni M5 ma ben awni yere wolo ma ben finalement mo ba fo kawde défaut yi ala be ka baranyuma mun kebi mun be se ka baranya bolo bi an be kan tege di nyogo ma kawde me baran be nya orila mais bi sema be ka bobi ko ka kidali di oluma adema be ka bo ka transition na kushi ama maliki jaw ka petini ko Albert Maïga ama Albert Maïga bolenye ka fenfo adema ma depuis aka dossier kono abe tegere for la jaw no fe abe jaw ka tewuli nu ne la no abe jaw ka tewuli la ma vanga biski gerna ka tewuli sensi do terme do abe ka jaw façade da abe ka jaw sabo de ke Mali institution te mboshi tayi tu es là pour le pays et non pour ta propre personne jaw yi kadanye mais anyabala odebe ka ke soit tu es d'accord avec jaw ou bien ambi détruit odebe ka ke sente kono bi jaw i kadine ne folo de kun kadi mais depuis dona is gerla ademana il changera mais jaw yi kadine mais ne be conseil mun dima tieni fe be ka ke Mali kono abebe ka boy ka sente de kono ni orala nuhuntar naka koba be subani sente décision d'ota nuhuntar ba fo kale maçon ben le cerveau ba fo kale maçon mais Albert Maïga est 100% d'accord avec Maliki Diaw. Hali Maliki Diaw ko ka fen fe ke Albert Maïga ba fo ka kan. Hali Maliki Diaw ko kani ala bena kare kuna Albert Maïga bi ko tien de don ka kera lengena. Hali Maliki Diaw ko bagoroni jigira sagala Albert Maïga bi panki ski ko tien du. Adema bora ka transition bruja ama Albert Maïga bole ga sigo la de. Wakati mina adema be ka Mali da juguma. Wakati mina les rebelles de la SEMA o be ka Mali da juguma. Ale ngeto la de. Ale nyabe ben le cerveau de la hakebe ko bela hani fani ba bambu ka al kabala mumunu chien keme fla ni mo janfa ala bibi hake de be se barkala hake de be se duaula hake ni if fani baka do bi bolo ima farauna ya bina farauna ya klike farauna ya ba bambu farauna kumbe duminda bama farauna ya babunya mais hake de farauna bin hake ka jugu fembema hake ka jugu barkama ni mo janfa ala ta tuida ni ya sauvera bi surasu bi ni ya be ama foko vive Assimi vive les 5 colonels ou bien vive X ou Y ben le cerveau de nana do ambeka kona mawuli ko banda of keto flaka Assimi ntrai ben le cerveau ne wole don folo na ne téléphone tike ka ben le cerveau bloqué ngaka na surasu ka kuma fongena ay débrouiller ka ngole ko koro idusu da sa idusu da ala ka mangu deme mo mi bo kunu jila e kumna to bajila mo mi sama ka bo bajila ino kela togo kana ese qui va détruire au moins kana ese qui va mogosa mo mi sauver kunu ni o ki bo détruire bi alimi kolosi i rebeta jiwu yo fe sorasu o ene kala de kan ka nyafi aw nyina ay sabali aw kana bekele aw kanu ba do be bi o le be ka bobi ko ben ye faso de njugu bi o le be ka boka ben la goshi bi ne ma fo ben jobala ne ma fo ben jotala ne ma fo yere wolo jotala ne ka kuma to kande ne ko ni ben ye koko ke Assimi Maliki Diaw ay ben wula kala sigi ben te ban aw bulu mais aw kana ke fana ko mogo ka tugu aw ko saga na yo koko fe mogo ka tigere fo aw no fe ay nyuman ba ke bi ne bora ka fo bi c'est bon mais am mogo be jumena bi am be ka fara nyogon kan bi est-ce que tu as vu am be ka fara nyogon kan bi anga Assimi sauver sema mogo wulembe u be ka ta wardi mogo ma Dakar bi billahi ta'ala u be ka wardi mogo ma Senegal bi ambassadeur do be warba de be ka doluma u kata di malien den wara ma ka wuli ka aw kele bon est-ce que yo wakati Albert Maïga mu ya ka doctorat ke Amerikia aw ni ala na ja kala ni fendon tikilingi wakati mina Mali be ka jenge e be mogo ko kele de la juste pour faire plaisir à Maliki Diaw sorasu ante ke mogo ye ka tugu mogo ko ka dunu ni bala fo ikun na ye mun ke na mayi amba fo pion na ye nyuma ke amba fo ma ante tuwa ko di ka ke aw ko ina fo amba façade da anto ke fo ka jiewuli amba o demer sur la base de la vérité jamana te jon kalunka jamana be jo tiɲɛ de kan
ko caman kɛra ne bɛ mun ɲini bi sɔrɔsiw n'aw ni mɔgɔ bɛ bɛn a ye forte sensement bɛɛ wele an bɛɛ ka sigi ka kuma aw kana taga M5 wele kɛrɛfɛ an b'aw de fɛ an tɛ yɛrɛ wolo fɛ o jeunes de bɛ ka kɛ transition in kɔnɔ sɔrɔsi dɔw bɛ k'o jeu kɛ dɛ a bɛ se ka ka Asimi ta kalama je ne sais pas mais o jeu de bɛ ka kɛ u tɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan sɔrɔsi dɔw yɛrɛ bɛ ka mouvement dɔw créer anw yɛrɛ contre la bon sema mɔgɔw ɲɛ b'o la i ma Mali jugu y'o ye san ko jaw yɛrɛ ma bɛnnen tɛ o i ma ye nuhu tɔgɔ taara kaso la i ma ko mɔgɔ bɛ ka minɛ justice bɛ ka mɔgɔw tɔɲɛ o de kosɔn ko président Asimi ni fɛn ninnu bɛ nettoyer i bɛ ka baara ɲuman kɛ an bɛɛ b'i ka baara ɲuman fɛ mais lajɛ e bɛ ka ɲuman kɛ a bɛ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ bɛ ka tɔɲɛ yɔrɔ la c'est à dire a ma nɔgɔn quoi bon an bɛ fɛ i ka baara ka kɛ 100% de déjà i ye usine baw jɔ i bɛ ka Mali société bɛɛ kɛ maliyɛnw ta ye mais i kanubaga minnu bɛ yen u fara ɲɔgɔn kan ni mun ye mun kɛ an ka ɲɔgɔn wele so kɔnɔ mais dɔw de bɛ bɔ n'i ko Asimi ni non seulement aw t'an ka téléphone ta a y'aw tigɛ ka bɔ an na aw tɛ kuma an fɛ aw kɛlen bɛ k'an kɛ i n'a fɔ n tɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ quoi bon aw bɛ k'o kɛ jagoya an fana bɛ na réseau sanfɛ an bɛ kuma a y'a bila aw kunna yɛrɛwolo kelen diminen t'aw kɔrɔ dɛ M5 diminen b'aw kɔrɔ yɛrɛwolo diminen b'aw kɔrɔ mɔgɔ camanba de diminen b'aw kɔrɔ namiw wari ɲininaw ta ɲininaw olu de diminen tɛ parce que dɔw bɛ wariko de la dɔw b'u yɛrɛ nagakɔrɔla ko la dɔw tɛ Mali ko la mais ni mɔgɔ b'aw fɛ bi Segu Tunkara ne bɛ sa aw nɔfɛ mais jamais a kana bɛn ni kɛlɛ a ye bɛn ni kɛlɛ fara da n tɛ bɛn ni kɛlɛ wagati ye dɛ kɛlɛ a kan ka sema de kɛlɛ bi a kan ka wuli bi mɔgɔ minnu bɛ ka wuli ka aw contre la bi a y'a ɲɛɲini o ko kan ka ban cogoya min na donc k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka wuli an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition sauver cikan min tun bɛ ne bolo k'a fɔ président Asimi ɲɛna o de ye nin ye que Dieu bénisse le Mali Mayiga e ka kalan kɛra fu de ye e ka n'i ka doctorat kɛ Amérique yan ka tila ka t'i sigi mɔgɔ buruja la mɔgɔ la fasa la bon i ma mun de fɔ an na farafinya i b'a dɔn quoi a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ mais mun fɔ an na quoi kalan ni kodɔn tɛ kelen ye e k'i ka kalan kɛ ka doctorat économie na k'o kɛ ka t'i sigi CNT kɔnɔ Maliki Jawo défense t'a la i tɛ cɛ ni bɔlen du kuma si ni Maliki Jawo défense tali tɛ o tuma Mali ye Maliki Jawo de ya ni Maliki Jawo y'a kɛ n'a ma ɲɛ an b'a fɔ piyan CNT in Maliki Jawo tɛna to CNT in kɔnɔ a bɛ taga ka bɔ yen don dɔ la a bɛ bɔ yen Asimi tɛna to président na don dɔ la Asimi bɛ bɔ yen Segu Tunkara fɛn si tɛ yen ko mɔgɔ t'a dɔn hali bi muso min furu bilahi i bɛ sa mɔgɔ wɛrɛ b'i muso ta i dalen kaburu kɔnɔ dɔ b'i muso furu fa bɛ bijou d'a ma fa b'a fɔ ko chéri bijou i dalen kaburu kɔnɔ mɔnɛ b'i faga o fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'an t'a dɔn mɔgɔ si ta tɛ foyi ye i ta t'i ka wari ye i ta t'i ka nafolo ye i ta tɛ hali i muso ye i bɛ sa mɔgɔ wɛrɛ b'i muso furu piyaw i bɛ sa mɔgɔ wɛrɛ bɛ don i ka voiture kɔnɔ i ye miliyari minnu ta ka mɔgɔ kɛlɛ nɔfɛ i bɛ sa mɔgɔ wɛrɛ b'i ka wari ta ka bila poche la téléphone filɛ ne ta tɛ ne bɛ sa don na dɔ bɛ nin téléphone ta k'a ta ye cɛ diɲɛ ko si tɛ ko dan t'a la masakɛw caman y'u tile kɛ u taara Maliki Jawo fana b'a ka tile kɛ a bɛ ta ka bɔ CNT kɔnɔ Asimi b'a ka tile kɛ a bɛ président in bila don dɔ la mɔgɔ dɔ b'a ta an bɛ ala deli ni Maliki Jawo bɛ bɔ CNT kɔnɔ a ka kɛ ɲuman ye ni président Asimi ka bɛ bɔ fɛngɛ ni président Asimi bɛ bɔ CNT kɔnɔ président la a ka kɛ ɲuman ye an ka bonya bɛ Maliki Jawo kan an ka bonya bɛ président Asimi kan mais u si tɛna to nin yɔrɔ la don dɔ la u bɛɛ bɛ bɔ yen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna koyi Mobutu comment on appelle là Jair président comme Mobutu ma sa mɔgɔ ma taa muso furu sira Mobutu Sego a ma sa a ma filanun furu wa ka filanun furu a ma sa biya président baw bɛ sa bɛɛ bɛ siraw ɲa o bɛ sa dɔrɔn dɔ bɛ tu muso furu siri o ka sɔrɔ e dalen bɛ kaburu kɔnɔ tumunuw bɛ k'i dimi i dumu mɔgɔ wɛrɛ bɛ i muso dalen bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔfɛ i dalen kaburu kɔnɔ i tɛ se ka foyi kɛ e dalen bɛ i tɛ se ka kuma i tɛ se ka foyi kɛ i sen sirilen k'i bolo ni fila siri ka t'i bila dingɛnin kɔrɔ donc ko ɲɛfɔ adamaden tɛ foyi ye n'i miiri saya la dɔrɔn a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ i bɛ sabali adamaden ka sabali an ci tɛ foyi ye an bɛɛ ye ji ni bɔgɔ de ne b'a fɔ bɛɛ n'a bɛɛ ka sabali Segu Tunkara tɛ foyi ye ji ni bɔgɔ kɔ don dɔ la dɔrɔn an bɛ taa ɲɔgɔn su kasi a ye taa kaburu dɔ la dingɛ dɔrɔn de sennen bɛ ka mɔgɔw bila la ministre su bɛ taa don yɔrɔ min na fantankɛni su bɛ taa don yɔrɔ kelen na an fana bɛ diɲɛ in kɔnɔ an ka diɲɛ in diya ɲɔgɔn bolo an kana ɲɔgɔn kɛ cogo dɔ la c'est pas intéressant ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ Asimi fɛ ne bɛ Maliki Jawo fɛ ne bɛ Wage fɛ ne bɛ bɛɛ fɛ hali Arasabati ne b'a fɛ ne tɛ mɔgɔ contre la koyi hakilinataw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ moi j'aime tout le monde je ne suis contre personne mais ne bɛ mun fɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sur la base de la vérité namara in filɛ nafa t'a la n'i ye ko ko kɛ Ala ɲɛ b'i la que Dieu bénisse la transition a k'an bɛn